ko a taro yala kuma ya kuma koro da ube yala kuma yi sababa bala ko ye munye ko ba fo muso furu so kono ni mi ce bonya ni ebe ce toro de ka degu de a tora be se ka dewma ko ala fana ko wala taziru wazirata uzra ukra lati muwore ka jurumu da muwore ka kuma minyen ni nye kuma yi sabati lendo kurana ayaw ba sabati hada maden ni kera mo nyumay ikan nyuma ya be se ka teme e ka she ka kofe mo ni idewma ni kera mo jugu ye fana ikan mo jugu ya be se ka she ika dewma wote komi ko mo ka junubu dara mo ka de ala de iye e de saranay ala ide eyele sara ni ka para jugu suratul kahf kono qidri tumamu donna dugu do kono kogo do tumba fe kabbi aye kogo intile musa ko ma nin dugu anna na banna kam bismillah harani bonya min ka banna ka kanye iyo kogo jo hari tun ka saramina tumami qidri tumba ka baramu aye baram munun ka tumbu chogo fe musa yako wa kana abuhuma saliha akon nin ko wa mal jidaru fa kana liqulamaini yatimaini fil madinati wote akokogo minya tile ali yatime den fula de ka kogodo ukanna fulu de be kogo yinkoro ukafa sana kafatu ayukan na fulo bede faranyugonka ka do yoro la ka kogo injuwa ka keta manse puru ni aliyatime fula imbalu yara ube kogo inchi kukan na fulo bo akoro bo nyaay o kogo de bebbi nyo tile munna parce que ni aliyatime den fula ufula fa tunya mo nyumade ufula fa tunye mo nyumade ode ate nyuka kogo tilewuye yala nunu fa mo nyuma ya shera dewma uba masid anafa shera dewma anafa masid dewma anafa shera dewma uba fo tariqu la fana donno la umar ibn khattab abe yala madina nisu kora ulutumbu kamara fe unkroshi abake ka yala madina aya soro umaru ya fo ka fo munum be nono fere mogo kana jinya gambe nono la ka fere de jamfando haramudo akana kede ja muso korba do ani adem muso be so kono du kono umaru be koko kofe muso korba ko dem muso ma ako jinya gambe nono le kata fere ha dem muso ko umaru yambalala de ko an kana jinya gambe nono la ka fere ako umaru nyatanna jin kala kata fere ako ni umaru nyatanna umaru tigala nyatanna umaru ye ajanto yoro ina ye yoro nkorosate fili yoro ima chogomi aya janto la atara ka deun fara nyogonka ako furube jonna jomba ke ka furu demmin ko ne ba fe ka furu umaru taro o musoro korba inde muso atara nyini adenye uko umaru ibn abdulaziz bora ode bonsola umaru ibn abdulaziz abora ode bonsola wala donc ni hada maden nyana ikan nyali bese idewma ni hada maden nyana fana awa ikachiyali ni ka juguya abese ka se dewma de ote komi ko alay mo wore ka junubu da mo ka de alaye ede sarani ka junubu ka hari ka ko fela ciyaye halakan sikantan bon ko doko alaye muso nyini ko muso yi e ko ya shinde opere ani ka ko fana opere ko ale ko be muso yin furu ko aka mugo ko muso ye ujurato ya kana furu ale be munken nilla
bon an y'o de fɔ an ko silamɛya sariya la ni muso furu yɔrɔ la furu kɔɲɔ la muso dɔ diyara a ka diina ka ɲɛ a ka jogo ka ɲɛ hari ni fa de ko i kana muso in furu n'a ye ko fɔ min ni silamɛya sariya laɲini b'a la i bɛ muso in furuli to ye mais n'a ma ko fɔ min ni silamɛya sariya laɲini b'a la a dagari ka muso in furu o tɛ dangadenya ye janko i ka mɔgɔw ni e yɛrɛ y'a dɔn ni muso ujuratɔ diinatigi don jogo ɲumantigi don i b'a dɔn fana ala t'a kɔfɛ ni e ye muso in ta i bɛ se ka ladon ka dɛmɛ a ka diina n'a ka diɲɛ ɲɛnamaya bɛ ɲɛ a bolo cogo min ka dɛmɛ ni o ye pour ko baraji sɔrɔ baasi t'i kan i k'a fɔ bon ko azikaru minnu filɛ nin ye an ko subhanallahi ninnu an y'u fɔ k'u hakɛ fɔ ko ni mɔgɔ min ye ninnu fɔ e tɛmɛn'u kan fɛn b'i la wa ani fana fɔra hadisa kɔnɔ fo ni mɔgɔ min y'a fɔ ka caya ka tɛmɛ e kan dɔɔni kɛ ko azikaru minnu ni ciden ye hakɛ sigi u la e ka da o hakɛ la ni sunna ɲamariyali ye ni o danna o hakɛ la ni sunna ye o kɔfɛ ni e ye jikiri mun fɔ k'a fɔ ni jikiri mutlaka ŋaniya ye fɛn tɛ ka o la mais kana fɛn fara ka de ka jate ka fara jate in kan ka kɛ komi sunna sunna in t'a fɔ a cogo la i ka da o yɔrɔ la sunna in t'a fɔli kɔfɛ ni sunna ye e yɛrɛ min azikaru min fɔ ni ala ko an ka jikiru caya e bɛ jikiru caya min kɛ ni o ŋaniya ye baasi tɛ ka o la bon comme dalila juman bɛ kuranna musabaga ma ko dɔw b'a fɔ k'olu ka bidiya ka ca Sheikh Salihu Fawzan ɲininka ko ninnu tɛ bidiya ye min ye ka kuranna musabagaw kɛ ou bien ni mɔgɔw bɛ bɔ minnu ye kuranna durusi ka dafa n'u bɛ bɔ ka mɔgɔw wele u ko ninnu tɛ de bidiya kɔnɔ ninnu ye de litesiji ninnu ye de pour ka denmisɛnninw encourager ka karan kuranna kalan ani kuranna durusili ka courage do denmisɛnninw la baasi t'o la aw kana taa dantɛmɛ ni fɛnw k'a la min tɛ sunna kɔnɔ mais sinon ka musabagaw kɛ ou bien ni mɔgɔ minnu n bɛ bɔ dufa min bɛ bɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka bɔ k'u lajiya baasi t'o la parce que a bɛ kɛ sababu ye ka kuranna durusi courage do denmisɛnninw la ani k'u encourager ka taa kuranna durusili ma Sheikh Salihu Fawzan ko ninnu tɛ bidiya ye bon ko a fɔra ciden ko ala ye muso danga muso min bɛ cɛ fini don ala ye cɛ fana danga cɛ min bɛ muso fini don o ko musow dɔ n'u bɛ u ka so kɔnɔ u bɛ tisɔrɔtiw dɔw bɛ cogo di bon n'u ko tisɔrɔti u bɛ doroki ni kɛrɛ ni cɛw de ye hari ka so kɔnɔ i cɛ kɔrɔ kana dɔn n'i y'a dɔn i dɔnna hadisa kɔnɔ cɛ fana fini kɛrɛ ni muso de n'u ko ni muso fini de hari n'i b'i ka so kɔnɔ kana dɔn n'i y'a dɔn i ye muso ladege kɛ i ye haramu kɛ muso fana fini ni doroki kɛrɛ ni cɛ de ko cɛ doroki de ye nin ye hari i ka so kɔnɔ kana dɔn n'i y'a dɔn i ye cɛ bɔnkɔɲɔgɔnya i ye cɛ fini dɔn
bon ko ewa do ko ale be almami do be kin almami do be bon almami ale be sunna sawra de yala mais ale ye nasi bola do ye almami no be baroke bon ko kin mo do fana ko almami mi ko almami alwahabiya mun anni almami tekkelenya e benni ko ale benni almami bara nyonya chukode e benni almami iba jate mogo de ye mi akida kanye aslamiya kani fokata dankaniya bangiye kafo abe fengorela min ni sunnate nyogonda iba sege de ita minate ko anin nasi bola ye baroke dro eta le jate nasi bola ita jate musirki ye folo foi ika sege yere de ka kolosidi ke ka sege leke foi ka penya bolo akida ya bolo be ke chogo min ni sunnate be wala haro yere no yera bolo foro iben ne si hani konna jade kai hari ni iya sege asabatira bidia do sabatira bolo ube kataw do sabatira bolo min ni sunnate nyogonta ibe konna jade kai foro kan ne si hakka ikelena kele ibe to kan ne si hakka konna jade kai ka wole kata dina haqiqana ciyama bonni e yere yado kan ne si hama fenya ye to afana ko do yera bola ni sunnate ta bida de do ube kataw min do sunna sosoli de do e ye ka konnan jabe kai amal yelema amaso ni ya do ka fonne ni karasabe nyogon fe chogomi nyen ne si hakken kelena kala maso ni nyen yere tige kabo aka yorola o beke sababu ya benin kataw nin ko jugumi na babila ibi yere tige kabo aka yorola parce que anko mogo kabiriya ma labo islamiya kono fasiri do bo fasiri fana ibe fasiri yere tige fasiri la ki da tige fasiri la islamiya masala de kama ni yere ya do adda tige beke furaye ki yere tige kabo beke furaye kataw min sabatira buro ba abo ola ibi yere tige kabo la ni yere ya do ni fule chogomi ni kataw do ya bolo kataw tema min ba labo islamiya kono aba fasiriya de mais ni ñu yere tige ka boala wote foy nyamo be do yere de faraka ko kakata aka cieli kakata wala iti yere tige ka boala tosuru ibe to aje nyogonyala tosuru be continue konanjala ani kanesiha ka waju me minya ka kataw yete faraka wala la Allah na kandani sababu ha bon ko mogo do ko ewa mogo ka du kenen be yoro la do be du kenen nunu sene bon do ube o kenen sene fo be do sirala bon ni ale be teme ni aye sirayin sene ale teme to abe daga lena kan mobile ka tama mana ka sene ke fen kawa baluma ke ni tama yoro bi bolo teme yoro bi bolo ni kan mobile ni te yela ka sene ke fen ka teme no yoro signali man har na ale ye sira sene ale faratula na ye sira sene mais ni ewa teme yoro be fana bolo sene ke fenyen na folo de kanachia sene ke fenyen na folo kanachia ebe se ka tigi wele ka konan jamin kai ka fo minye ewa siraye ikanoshe ubula ibo konan jakai me minye kata tama werobe bulo teme yorobe bulo e fanan na fulma pende ni ne kata tama ka ire sago ka tiya ko pasiga nana sira senye ifana kano kede ibe konan jamin kai aka sira yin sinani bila ibo de kai ni teme yorobe e bulo ibe teme ni o yoroy me kana teme aka sine ke fenka me sira koni manka sene wona ya soro teme yoro sidete e bulo fo ale ye sira kam min sene fo ka teme odeka ni teme no ka sene ke fem min ciena wala fenti ka wala parce que ale de ya da de faratu la wala nyaay cheikh sallu fawzani fawjan do ya nyine ka ni ninte mbora nyon ko doni mobili tigi do rew ko ne be teme siraka demisenu tara balon tanke yoro la yoro minte balon ta nyoro ne teme to ka balon do nasira la utara balon ta sira kerefe yoro mi balon ta terete balon ta nyorote me utara balon tay bo ne teme to ka balon na na siraka
nkam mobili jora ka baloka ka ci asarali bonka akwa saralitika asaratika parce que ulu de faratura no nana balo ngosi yoro la gosi yoro te yoro mi wala nitteme yoro te e bolo pew fo i katteme no o yoro de i itteme to ni jora menga fo te e ka wala parce que ale de faratula kayada na tarasira sene mais nitteme yoro bi bolo na folo ma pendero kanat e wa tama akasene ke fe on katteme no o yoro ibe konna jamen kai ba kai sage kuma yinka sagaka bon ko do ko ale kɛra sababu ye ka muso dɔ la tuubi muso in tuubilen kɔfɛ ka don silamɛya la ale y'a ɲini ko a b'a furu mais a ko muso in ma ko a bɛ hijabu de don ka ɲɛda datugu ko muso in ko min ye hijabu ni ɲɛda tugu ale tɛ se k'o kɛ an bɛ kɔnɔnadiya jumɛn k'a ye o yɔrɔ la ko ale tun fana y'a ŋaniya a m'a fɔ muso ye dɛ mais a y'a fɔ muso ye wa ko mais a tun y'a ŋaniya ni muso in tubira ale b'a furu mais muso ye nin fɔ ale ye ni e y'a dɔn k'a fɔ muso in bɛ e fɛ a b'i kanu cogo min ani e fana ye mɔgɔ min ye i bɛ se n'i ye muso in furu i bɛ se ka nasiha ni kɔnɔnadiyaw ni ka wele ka taa diinɛ ni sunna ma fo a bɛ sɔn hijabu ma ka sɔn ɲɛda tugu ma i bɛ muso in ta la in yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humurin na'am ni ala ye mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye a k'aw si ma ɲaamɛ bilen ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ s'a la mais ni yɛrɛ y'a dɔn muso filɛ ka nin fɔ cogo min hari ni ne ye nin furu n tɛ s'a la diɲɛ muso ka ca a tɔ ye i ka muso furu min sɔnnen bɛ hijabu ni ɲɛda tugu ma bon nin ye ɲininkali min fɔ ko diɲɛ an bɛ lahala min an bɛ wagati min na sisan yala silamɛya sariya a bɛ se ka jate ko mɔgɔ dɔ ye jɔn ye wa ne ɲininkala nin na ko n ti n da dɔn nin na parce que a tɛ foyi nafa ni ne ko i bɛ se ka kɛ jɔn ye jɔnya ye tiɲɛ ye nafa t'a la ni ne ko jɔnya tɛ tiɲɛ ye nafa t'a la wala ne tɛ kuma la hari jamanaw saudiya filɛ ni jɔn ko mun y'a bɔ ye faama de y'a bɔ ye faama de ka baara ye ninnu ye faama de y'a bɔ ye maliki faisal de y'a bɔ saudiya a nalen saudiya a b'a fɔ mɔgɔw ma ni e ko jɔn b'i bolo i ka jɔn ye hakɛ i n'a kana ni n'a nana a b'a fɔ e ka jɔn ye joli ye n'i y'a sɔngɔ fɔ a b'a wari ta k'a d'i ma a b'a fɔ jɔn ma taa ni yɛrɛ ye maliki faisal ye jɔnya bɔ saudiya nin cogo de la nin ye faamaw de ka jɔ yɔrɔ n'u ka ko ye ne ka ko tɛ nin ye n ti n da don a la bon ko mun bɛ kanja kɛ ko b'u kanja ni kuranɛ ko dawuda ka kanja cogo k'i ka ɲɛ ni kuranɛ ye a harafu bɔ cogo ka ɲɛ i bolo k'i ka ɲɛna ni mu balaga t'a la dantɛmɛ t'a la baasi t'o la mais kuranɛ kalan cogo min filɛ mɔgɔw bolo sisan hari kuranɛ kalanbaga ŋanaw ko ninnu ye dɔnkili dannaw de u ye dɔnkili da de fara kuranɛ kan ninnu tɛ tejwidi ni kuranɛ kalan cogo ɲuman ye ninnu ye dɔnkili daw de bon ko ni mɔgɔ min ni e ye juru ta banki la ko i bɛ yɛrɛ dɛmɛ n'a ye mais e tun t'a dɔn ko haramu don e nana don sisan ko haramu don i bɛ mun kɛ i bɛ tuubi fɔlɔ ka taa ala ma i bɛ tuubi ka taa ala ma
bon i b'a fɔ bankimɔgɔw ye bankimɔgɔw fana to sɔn ma nafolo min filɛ ne tun y'a ta n tun t'a dɔn ko haramu de ne y'a dɔn haramu dɔn ne bɛ a ka nafolo jɛ dɔrɔn de sara aw la riba min bɛ d'a kan ne t'o di n b'a ka nafolo sara i la ni bankitigiw sɔnna ne ma i bɛ nin kɛ i b'u ka nafolo segin ma i bɛ bɔ a la ni bankitigiw ma sɔn o de tɛ ni bankitigiw ma sɔn anw ka wari min kɔni min bɛ d'a kan i b'a d'a kan dɛ donc u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a d'a kan pour e b'i yɛrɛ ɲini cogo min olu ka juru min b'i la ani min kan ka d'a kan pour k'i yɛrɛ ɲini ka bɔ a la i b'a sara k'i yɛrɛ ɲini i bɛ bɔ a la cogo min bon ko ni e ka juru bɛ mɔgɔ la juru in délai dafara min a ma se ka sara bon k'u ko don o don ni juru in ma sara délai tɛmɛna don o don ni juru in délai in b'a kɛ ka tɛmɛ ka taa ko baraji de bɛ sɛbɛn ye tiɲɛ la n ye ni hadisa in ye mais hadisa in ma sɛgɛsɛgɛ yala ka kɛnɛ ou bien a man kɛnɛ mais hadisa min kɔni ka kɛnɛ si ka t'o la ciden ko se tɛ mɔgɔ min ye ni mɔgɔ min n'i ye makɔnɔni k'a ye n'i ye makɔnɔni k'a ye ala fana bɛ makɔnɔni kɛ fana ye i ka junubuw la o ye hadisa sahalen ye maana ni ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ wa in kana ju usratu fa najratu ila maisara ala ko ni ka juru bɛ mɔgɔ la ni se t'a ye makɔnɔni k'a ye fo a ka taa yuruwali sɔrɔ an ko cɛ dɔ tɛmɛna ko marasanba dɔ o ye hadisa sahalen ye ni a ka juru kani wagati sera a b'a fɔ a ka juru kanibaga ma bon n'i y'a sɔrɔ se tɛ min ye n'a bɛ n ka juru sara tɛmɛ o kan tuma min ale ye nin kɛ ayiwa ala ko jɔn in ma ko ne de ye ne nin tɛmɛli ka kan ka tɛmɛ e kan ne fana tɛmɛna e fana ka junubu kan wala ka mɔkɔni kɛ mɔgɔ ye hɛrɛ de b'a la n'a ma se sɔrɔ k'i ka juru sara ka mɔkɔni kɛ hɛrɛ b'a la mais k'a fɔ juru in bɛ n tɛmɛna ni don o don ye dɔ bɛ fara ka baraji kan hadisa in delila k'a ye mais tiɲɛ la yala a ka kɛnɛ ou bien a man kɛnɛ mɔgɔ tɛ se k'o sɛgɛsɛgɛ bon ko ni mɔgɔ ye su natɔla ye i bɛ wele k'i jɔ u bɛ sigilen bɛ to a fila bɛɛ dagara ciden y'u fila bɛɛ kɛ ciden ye ɲamariyali kɛ ko ni su bɛ tɛmɛ i ka wuli ka jɔ fo a ka tɛmɛ i la don dɔ la fana i ni su tɛmɛna ciden na sigilen a ma wuli o don kama ko ni hadisaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di u ko hadisa ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan de ni su bɛ tɛmɛ i la i wuli ka jɔ ni mɔgɔ min fana sigira a fana dagara baasi tɛ kan hali ni kafiri su dɔn parce que delila ka ciden ɲininka ko nin ye yahuda ye dɛ a ko nin de don parce que nin bonya i bɛ jɔ o de la ko nin de don dɔw ko ayi malikiya minnu bɛ su nɔfɛ jɔlen yɛrɛ olu de bonyalen hali kafiri su i bɛ jɔ a ye ni mɔgɔ min fana sigira baasi tɛ kan sonu liye kamo ma fama ka tibara di cogo bon ma bon ko yala nawaqidul islam min bɛ mɔgɔ ka silamɛya burja ni mɔgɔ min bɛ n'aw ɲɔgɔnna kɔnɔ ni ɲinan bolo de kan wujura ba ye no shemin rahimahullah ayata ka kitabu ɲuman dɔ ta nin na
كافو كرسي كافرية بها تجيا السبول للثبوت الشروط وانتفاء المواني وانتفاء المواني تكفير المعين كرسا اي كافرية كمغو كري كري كرسا اي كافرية بها تجيا سرتي منومبو اولا سرتي منومبا كافرية aka uka sabatiye bali fem munum be nunu yera no ba balate ke kafiri aka sorolu fanate aka kitabu dobe qawaidul musla fi asma'illahi wa sifatihi no seminu be kumanni yorola kanni surutu fo wala ni mo katawura de kana wagadu na wagadu islamu doke ate kafiriya ube ni mo nyina na de kana wagadu islamu doke ate kafiriya ube na wagadu islamu do mo do ya ke jahiliya de ka tunta do de ni site kafiriya wadi ya to ba fu kwa be hataga surutu wa intifa'u limawani subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk